Foli ni wale ɲuman dɔn o ye anw lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ta ye k'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé sugantili la aw minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ soli ka wuli sabati walasa ka se ka bɛn ni jɛmukan ye aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ ka se ka o lasɔrɔ aw ka tile journée kɔnɔna la k'aw bisimila aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔ la ka ban n'aw ka télé bɛ Renouveau la k'aw ni sɔgɔma minnu fana bɛ sira la ka taga u ka baarakɛyɔrɔ la n'u bɛ k'an lamɛn radio sanfɛ an bɛ foli belebeleba di aw bɛɛ lajɛlen ma ko Ala ka se ni aw ɲuman ye aw seyɔrɔw la aw minnu fana b'a ka sokɔnɔnaw la ni sanga kɔnɔna la ni aw sɔgɔlen don an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi ye araba ye utu kalo tile 18 san 2021 sɔgɔmaden na aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila ko kura i n'a fɔ don tɔw la o la anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ u fo sabula u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati sɔɔni anw bɛna don kunnafoniyaw olu kɔnɔna la kumaso kɔnɔ yan nɔ sɔgɔmaden na anw maa fila bɛ yan nɔ ko baroja ye baro ɲɔgɔn tigɛ honorable bolilen a ye kɛnɛ lasɔrɔ sɔgɔmaden na honorable ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota ko bɛ cogo di interminité bɛ na ka kan an ka to olu ko ɲɛɲini k'a lajɛ mun ni mun kan ka kɛ o ye laada ye maa tɛ se ka kɛ wasabulon na k'i tɛ wasa jamana kungo kuma fɔ o kɔrɔ ye janfan dɔ jɛla kɛ Amadu e bɛ bali ka tunu an t'i taga yɔrɔ dɔn fosi ja wari de tɔnbelen don ne bada y'a f'i ɲɛna ko ne ka ko ni maa ta tɛ kelen an tɛ donc ni wari tɔnbera dɔrɔn e bɛ tunu e tɛ ye se ka f'i ye sa an bɛ taa wasadenya baara de la an bɛ taa sɛbɛnfuraw ta i sera sabali e tɛ taa CNT la don si mais ni wari tɔnbera e bɛ ye est ce que o ka ɲi a bɛ n'i bɔ a la o bɛɛ n'i ka makama don o t'a ko la basi ye sɔɔni i ni kanumɔgɔw bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ a tɛ cogo la nɛma dalen don maa minnu bɛ yen n'olu ye nɛnɛdimitɔw ye ani koloci bɛ minnu na drépanocytose tigilama fɛn fana bɛ yen an ka foli b'u bɛɛ ye ka dugawu k'u ye nin waati ma nɔgɔ fana ma kosɛbɛ sabula nɛma bɛ olu sɛgɛn kosɛbɛ Fanta Tomota a ma nɔgɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na an bɛ t'o fana laseli kɛ ka fɔ ni tile damadamani kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la fɛn min kɔni ye sanji ye o bɛ nale kosɛbɛ Bamako ni a lamini bɛɛ lajɛlen na o la bi sɔgɔmada in na anw ka programme olu filɛ nin ye utu kalo tile 18 san 2020 utu kalo tile 18 san 2021 bi ye a san kelen ye Mali jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o binna o la ka daminɛ o don na ka na bila bi la san kelen kɔnɔna la fɛn min kɔni ye yani i bɛ ka fanga ka bin fɛn min ye jalaki bolongonden min talen don ka ɲɛsi a ma ka fɔ ko majɛ dɔw bɛ a ka fanga kɔnɔna la yalima i bɛ ka taalen kɔfɛ ni san kelen kɔnɔna la o majɛw sera ka lakilen wa anw bɛna kuma o kan kosɛbɛ bi jɛmukan in kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe ale bɛna hakilina miiri kɛ a ko kan ka to o babu kelen kɔnɔna la yani anw ni Kaba ka ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛna kunnafoni di la Amin Baba Sise ka ale bisimila radio Sahel ma ɲɛma don a bɛna ka na hakilinata ka o fɔ an ye o kɔfɛ an bɛ taga parti Adema kɔnɔna la fɛn kɔni ye Adema ye ani o maa dɔ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna ka na ɲɛfɔli k'an ye u ka parti yɛrɛ ɲɛnamaya bɛ cogo di Adema bɛ cogo di bi na o kunnafoniyaw o bɛna di aw ma Amadu El Konare ale kɛlen don ka don kibaru fara ɲɔgɔn kan sɔɔni a bɛna o lase aw ma bamanankan cɛɲi na Sori Ibrahim Diallo ale bɛ sirakun na kaba a bɛ jateminɛw la sɔɔni taa ni ka segin kunnafoniyaw olu bɛna di aw ma Awa Daɲogo ale ye wulikajɔ sabati ka se kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ma sɔgɔmada n'a kɛnɛya tigilamɔgɔ bɛna kuma an ye fɛn min kan o bɛ kuloko problème dɔ ko fɔ sɔɔni o bɛna yira aw la ni jɛmukan in kɔnɔna la ko fɛn jumɛn de kɛra an ka jamana in kɔnɔ ni Alexis ma sɔn o ma o fɛnɛ bɛ yira aw la jɛmukan in kɔnɔna la kanubagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'aw wale ɲuman dɔn Renouveau FM lamɛnbagaw an ma ɲinɛ aw kɔ an bɛ aw fo radio Ɲeleni Amadu sira b'i bolo i ka tɛmɛ ni don kibaru ye tabarikala an ye sira minɛ ni bonya ni karama ye n'i y'a sɔrɔ sira jɛlen dilen don ni ŋaniya jɛlenya ye sabula a bɛ fɔ ko cɛ dɔ bɔ mɛ musoko la a bɛ ko kɔfɛ aw ni sɔgɔma ani ce yan ne Renouveau soba ye a y'aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw bakurubaw la laadala an bɛna don minnu kɔnɔ bi k'an nɛn don olu la k'o kolon n'u bu bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na Mali kɔnɔna n'a kɔkanna na o bɛ tali kɛ Mali transition o ye san kelen sɔrɔ i bɛ ka gɛnni ka bɔ fanga na san kelen dafara coyi sabula min ye uti kalo tile 18 bi ye min ye san 2021 jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni gɛnna ka bɔ fanga na fɛn caman dara la k'a fɔ jamana taacogo ma yuruku daja yɛrɛ la ka fanga kɛ lemuruba ye un nanzoma bɛɛ lajɛlen dama k'a dun i k'a dɔn kɔni bɛɛ jalaki tara lakanabaliya ni fɛn caman san kelen tɛmɛna an bɛna kuma ko ɲɛw kan bi sɔgɔmada in na jamanadenw hakilina bɛna mana o ko kan bingani wale dɔw fana kɛra maliden dɔw kan maa 37 olu ni tora la i n'a fɔ anw ye kibaruya min sɔrɔ o fana bɛna mana bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna na lakɔli karamɔgɔw ni sokɛli jan tɛlɛ sirannen don ɲɔgɔn na ko kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye barodalasigi dɔ kɛ min ye mɛtɛrɛw ye k'o kumakan dɔw lase Bakari Sidibe bɛ n'olu fara ɲɔgɔn kan an ye bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la
dina ko nasiratigɛ la a ma ɲa bɛ ɲini ka bɔ a la sabula min ye jinɛ taabolo bolofaraw ye nin tile filani na Mali fanga bonyana kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ min ye limamu dɔw welela bɔgɔ jɛnde ka maa dɔw ka plainte ko kan ko taara kɛ dinɛ bolofara mankanko kuma yɛrɛ ye Diko n'a jɛw ani k'a dɔn Ayidara n'a jɛw ni ɲɔgɔn cɛ kumaw ciyara bololaw sanfɛ nka min ye procureur min bɛ communiqué la ale yɛrɛ ye kumana yani kibaruya in banni cɛ an bɛna procureur ka kuma lamɛn kuma min na tubabu b'a fɔ min ma ko il n'est pas allé avec le dos de la cuillère ko ni ma siga cogo si la a ye a ka tiɲɛ para ka taa fɔ bɛɛ lajɛlen de ye an bɛna lamɛn bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la nin ye baara ɲɛbila foli ninnu ye yani an k'an bila foli yɛrɛ cɛ fɔlɔ la a y'aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. aw minnu bɛ k'an filɛ nin waati na nɛɛma dalen don saga 25 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka Isaka Ndaw a n'a ka denbaya min ye k'a dɔn k'a fɔ madame Marietu olu ka jateminɛ la nin waati na aw ni sɔgɔma an ka bi don kibaru kɛnɛ bɔrɔ nin y'a dayɛlɛlen ye aw ye an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ Mali ka cɛmancɔrɔ fanga daminɛna a bɛ san 1 bɔ yan ko bɔ sa waati min na min ye k'a dɔn uti kalo tile 18 san 2020 Mali jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni gɛnna ka bɔ Mali fanga kunna a ma sɔrɔla k'a fɔ kabi sɔgɔma wulikajɔw bolodara Kati kan kɔnɔna la finitigi bolofaraw marifaw bɛ ci sanfɛ wulikajɔw bonyana caman bɛ yu bɔ ka baara yɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan kɔnɔna la do kɔni kɛra don ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ko dɔ bɛ jamana kɔnɔ munumunu salow ni marifamugu faralen ɲɔgɔn kan ani cɛdenw ka ɲɔgɔn ye u teliyaw la olu bɛɛ lajɛlen kɛra tilegan yan fan fɛ wula bɛna surunya kuma min na jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita u taara Sɛbɛnni kɔrɔ ka taa a salo ka bɔ a ka denbaya kɔnɔ o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise dɔw ka fɔ la maa dɔw yɔlɔlen bɛ yirido kɔfɛ u y'u bɛɛ lajɛlen salo IBK ka salonba in kɔnɔ ni ka kukunda n'u ye Katikaw olu fɛ ye min yɛrɛ laban na jamana kuntigi yɛrɛ ka wala sɛmɛ ka wasablo da kulonci ni ka filenkolonci ka sɔrɔ ka i k'a dɔn jamana ɲɛmaaya bara bila pewu k'a ta o dɔw la ka bila bila CNSP dɔ sigira n'o ye komite ye min ɲɛmaaya tun bɛ Asimi Goita bolo olu cɛ 5 bɔra k'u jɔ jabarani sanfɛ min yɛrɛ la maa caman kɛra dabaliban ye sabula maaw tun b'u la minnu dɔnnen tɛ kosɛbɛ i k'a dɔn ni finitigila ka gun tɛ wulikajɔw ni ɲɔgɔn ye CEDEAO nana taliba caman kɛra mun yɛrɛ laban na sa ka se ka na farancɛrɔ fanga dɔ sigi sen kan k'o ɲɛmaaya kalifa i k'a dɔn an ka jamana kuntigi min taara fana ni o ye bandaw ye o welela ka bɔ foro la ka na ko ye ka Moktar Wani fana wele ka na o kɛ minisiri ɲɛmaa ye o ko fana ma bɔ karala kan dinɛ sɔrɔ u y'olu fana salo ka taa Kati ni ka taa ko dɔw sɛbɛkɔrɔ maana jalaki caman binna olu fana kan tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ jalaki bibaw de ni olu ni ɲɔgɔn cɛ b'a dɔn olu fana gɛnna ka bɔ yen ni ka kow kun di waati jamana kuntigi dankan ni o ye Colonel Asimi Goita k'ale yɛrɛ kɛ ko tigibatigi ye i k'a dɔn k'a ta o dɔ la ka bila bila Mali kɔni a bɛ cogo di transition in bɛ cogo di i bɛ ka gɛnna kun jumɛnw kama daw sabatira wa a bɛ ka yiriwa wa nin bɛɛ ye ɲininkali ye malidenw b'a la ka min kɛ u yɛrɛ la nka bɛɛ ni hakilina don a ko kan o kama Usumani Sangara ale ye kuma di maa dɔw ma jamanadenw don minnu m'u hakilina fɔ transition olu yɛrɛ ka jate mun y'a ko kan an k'u lamɛn. Ka yuruguyurugu ani dungojuguya kɛlɛ ka dɔbɔ jamana ka doni na ka lajɛba labɛn bɛnkan sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko accord pour la paix et la réconciliation ka segin o ka k'o kalan kura ye ka cakɛyɔrɔ kelen sigi min ɲɛ bɛna si kalata labɛnniw ma ninnu kun M5RFP ka laɲini ye san 2020 wasade kalataw kɔfɛ minnu yɛrɛ kɛcogo man ɲɛ yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ Bamako ale ni Sikaso o wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye ni ka dansigi o waati jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la finitigilakaw fɛ utukalo tile 18 san 2020 san kelen o fanga dafiri kɔfɛ an bɛ yɔrɔ jumɛn na bi hakilila premier ministre a bɛ sira ɲuman kan bon n'a bɛ filila yɔrɔ min na fana an fana b'a kɛrɛfɛ an b'a fɔ a ye bon nin yɔrɔw ye fili ye donc nin bɔ a la i ka taa nin sira fɛ voilà comme M5 mɔgɔw don an bɛ se ka kuma a fɛ an b'a fɔ ko san kelen an taara kɔfɛ de sinon M5 mɔgɔw n'u tun ye démocrate olu tun ka u ka kɛlɛ de kɛ k'a fɔ i bɛ ka fanga bɛ ka min kɛ a man ɲi o y'u ka droit mais coup d'état tun man kan ka kɛ dɔw bolo waati tɛmɛ fanga kun fɔlɔ hakilila min kun b'o la kalafili kow la k'o kɔni tɛ sisan taw la fiyewu dɔw fana y'a yira k'an filɛ waati min ko sisan ko kalataw kɔni man ka kɛ jɔrɔna ko ye transition a ɲɛ ye min ye ni kalafili kɛra parce que transition ye o de ye terrain bɛ ka taa terrain binna a bɛ taa ka bila rail kan a bɛ taa donc ni kalafili ma kɛ a tɛna se ka fɔ ko transition ɲɛna kalafili baara minnu kan ka boloda ka taa kalafili la depuis que nin transition nana
an b'a dɔn Muktar Wade ka gouvernement ani Bandaw ka gouvernement u tun y'a baara boloda mais coup d'état laban min nana o ye baara in bɛ jɔ baara foyi tɛ ka kɛ an bɛ ka min mɛn sisan duguma kumaw na ka fɔ ko ka dɔ fara transition kan élection ko ninnu olu bɛɛ bɛ kɛ kɔfɛla la mais i tɛ se ka girin k'a fɔ i bɛ taa élection kɛ i ka jamana bɛ ci la don o don jɔn bɛ taa bulletin ta k'a bila urne kɔnɔ. maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔfɛla ma olu dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko caman kɛra furancɛla fanga fɛ. o daminɛ na bon an kɔni ko ka maliyɛn an bɛ se ka ala fo parce que ni ye exemple ta an tun ye n ka ɲɛ yira pour que n'an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ assemblée kɔnɔ. Assemblée nationale bon an b'o kɛlɛ la mɛnna bon il a fallu que transition kana pour que an ka représente an ka mɔgɔw ka ye o jɛkulu kɔnɔ min ye awa CNT an ka laɲini fanba ye min ye o ye an ka sɛbɛnko in o gɛlɛyara donc a gɛlɛyara vraiment o décision dama dama dɔ kɔni bɛ sira kan n ka ɲa mais a ma exécuté bon an bɛ min wele ko loi dérogatoire pour que vraiment an ka lajɛ minnu bɛ passeport ɲini u ka se ka passeport sɔrɔ nɔgɔya la. nka o bɛɛ n'a ta jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ hadamadenya jɔsɛrɛw lafasali la ko maa tɛ se k'i kunkɔrɔta n'o ye kosɛbɛ. bi transition in daminɛna mɔgɔw ka hamina ko kun ye mɔgɔ minnu ye faso nafolo darake olu ka se ka nɔ minɛ k'u di saratigi mɔgɔw ma ka se ka kiiri ka an bɛ yɔrɔ min na fɔ bi o baara ma kɛ n'i bɔra yen i bɛ na denmisɛnninw ka kalanko an bɛ yɔrɔ min na bi Mali kalanko kɛmɛ a bɛ fatɔ kunna ye an bɛ se ka yɔrɔ min fɔ nin ko la tuguni o ye an ka jamanatigi kɔrɔ n'o ye Bandaw n'a ka premier ministre dangalakɛla olu ka taa ni ka segin u minɛnen don k'u bila u dabɔ bɔnna ka bɔ fanga na k'u minɛ k'u bila yen mɔgɔ t'u ko kalama u ma di justice ma u bɛ fanga mɔgɔw bolo u ma fɔ an ɲa fana k'u ye fɛn min kɛ fɛn min bɛ bɔli ka taa u ta yɔrɔ sago la. an bɛ se ka foli min yɛrɛ bila nin kɔnɔna na ni o ye ala tanu ye o ye an ka finitigilamɔgɔ n'an b'a fɔ ma ko forces armées faamaw fɔlɔ n'i y'a jate minɛ bɛnkanni fɛn fɛn tun bɛ kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ni fɛnw na ni dangale wale min kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ i b'a sɔrɔ faamaw tɔgɔ de bɛ fɔ k'u ye nin kɛ u ye nin kɛ mais nin waati nin kɔni kɔnɔna na an b'a ye ko u ye faamaw tɔgɔ fɔ ko la ko min ye dansaga wale ye o b'a yira k'u ka baara taabolo ka bisa dɔɔni hali n'a sɔrɔla jamana ma se ka bɔ a yɛrɛ la. fɛn bɛ tali kɛ lakana kow ale ni hadamadenya yɛrɛ musakaw sɔrɔli la dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'o ye jɔrɔna koba ye. lakana kow fana bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ dugu caman minɛnen don tuma bɛɛ k'aw bɛ attaquer adamaden yɔrɔ caman bɛ yen mɔgɔw ma sɛnɛ kɛ mɔnikɛlaw tɛ se ka taa u ka mɔni kɛ bagandalaw tɛ se ka taa u ka baganw gɛn cogo min ka d'u ye donc o ye gɛlɛya ye kɔlɔlɔ dɔ de jamana in ma kɔlɔlɔ wɛrɛ ye min ye bi i ka taa sugu kɔnɔ n'i taara sugu la i b'a dɔn k'a fɔ min ye tulu ye min ye sukɔrɔ ye min ye fɛn min ye duntafɛn ye a gɛlɛyalen jamana in kɔnɔ. ka kɛɲɛ ni jamanadenw ka laɲiniw ye waati tɛmɛ fanga ɲɛmaw olu kɔni kan ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan halisa walasa u ye baara minnu fɔ u ka se k'o kɛ sɛn'u ka waati cɛ. tabarikala Yusuf Kulubali ale ka walawalaliw tun ye nin ye Usman Sagara ale ka jaw kanana na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kokumu kɔnɔna la min ye jamanakuntigi Asimi Goita ale ye dantigɛ dɔ kɛ surɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma min bɛ transition san kunbɛ ale hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni maliden caman yi soni sigi fɛn fɔlɔ min kan a ka discours in na o ye k'a fɔ kuma ma jɛnya a nana kuma kolomabaw min b'a kun n'a k'a cɛ sɔrɔsiya kunfura la a nan'olu fɔ i k'a dɔn ni ka taa a yɛrɛ ka fɔ la ko baaraw ka kɛ kuma mugu ka dabila kɛwale jɔnjɔn ka sigi sen kan kuma ni jamanakuntigi yɛrɛ y'o fɔ k'a ladɔnniya k'a fɔ jamanadenw mago bɛ min na o y'o de sabula barodaw ni gɛrɛndaw la an minnu bɛ yaala kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka min fɔ o y'o de kuma mugu ka dabila kɛwale o ka kɛ hali bi bɛɛ sigi mɛ ka Asimi a n'a jɛw kɔnɔ u ka kɛwale jɔnjɔn kɛ min bɛ malidenw nafa n'o tɛ n'a tora ni tibitaba ni dongabɔ ani ɲɔanyew ni hakilinaw tali ni bolodaliw ni plan d'action na ko transition laban na kɛ ko dɔ ye maliden yɛrɛ ma sigi ni fɛn min ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kumaw ye minnu belebelew bɛ Asimi a ka dantigɛw kɔnɔna la waati nataw la an bɛna kuma kan aw ye an ka don kibaru kɔnɔna la hali bi transition san kunbɛ hukumu kɔnɔ jabaranisow ni kumaso caman ye debaw sigi deba minnu bɛ tali kɛ ka ɲɔgɔn wele maa minnu ni minnu hakilinaw tɛ kelen ya ko kan bɛɛ ka nin hakilina di kumaw sɛbɛkɔrɔ manana kosɛbɛ renouveau la ya min ye o kɛwale kelenw sigira min ye Isa Kawujimu ka fara Amadu Koyita olu fana tun bɛ baroda kelen na minnu ɲininkana kosɛbɛ u b'u ka hakilinaw di minnu ko IBK
taara o ka fisa ni nin ye minnu yɛrɛ ko nin nana ko suyara bɛɛ lajɛlen y'i hakilina fɔ kosɛbɛ jamanadenw yɛrɛ fana ye faamuya caman sɔrɔ a ko nasiratigɛ olu la an y'a fɔ ten transition in kɛra sababu ye fanga yɛlɛmali ka jɔyɔrɔ di maa caman ma maa minnu bɛ yen ni kun y'a f'u ye k'u b'o jɔyɔrɔw sɔrɔ a bɛ bali u la nka jɛnatigɛ kow la a bɛ fɔ ko hali bi bɛ fɛn min na o tɔ bɛ min m'a ye don o y'o donna ko ye an y'a ye k'a fɔ M5 RFP ale maa caman kɔni ye wulikajɔ kɛ tɛngɛlɛmali fanga bonyana IBK ka fanga la maa dɔw kun ko fanga jamana ko tɛ ko fanga ko de don u b'a fɛ ka jɔyɔrɔw de ɲini min ye i k'a dɔn M5 maaw kɔni y'u yɛrɛ lafasa kosɛbɛ olu kumaw la minnu na olu fana ko jamana tun bɛ dinga dɔn na Ibrahim Boubacar Keita bolo foyi tun tɛ ɲɛnabɔ yuruku tun ɲɔɲɔna nafolo ka kɛ IBK n'a somaw n'a kɛrɛfɛmaw ni balimaw ni politiki sira maaw ye ko olu dama kun dabirilen don jamana la ni ka susa k'u b'a fɛ yɛlɛma ka don kow la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye kumaw ye minnu jaabiw bɛ se ka sɔrɔ sisan kow ye cogo la ni maa min y'a faamuya cogo o minnu kɔnɔna la o kɛ nasaratigɛ kelen kɔnɔna la an y'a fɔ ten tɔ kunun ni kunna sini ka se o kɔfɛ ta ma sama-samali fanga bonyana kosɛbɛ diinɛmaw kun kan o bɛ tali kɛ limamu dɔw bɛ yen ni a yɛrɛ k'a fɔ olu ka sɔrɔ Imam Diko ka diinɛ bolofara taabolo la kosɛbɛ olu kɔni kun welela communicateur min ye k'a dɔn procureur fɛ min ye k'a dɔn ka na fɔlɔ danganiyaw dira gendarmew fɛ ni ka se ka taa maa ninnu lamɛn o kama diinɛma dɔw bɔra fa bɛɛ fɛ ka taa ka na ka se ka taa i k'a dɔn u ka dusuma kasayaw jira o maaw cɛma a yɛrɛ k'a fɔ ministre min yɛrɛ ɲɛsinnen don dɛmɛ ko ɲɛw ma n'o ye Imam Umaru Jara ye ale min ye M5 maaba ye wulikajɔw kɔnɔna la ni limamu yɛrɛ tun don Musabugu ale misiri dɔ la ale fana yɛrɛ o jamakulu cɛma ka taa kuma dɔw fɔ n'o ye dusuma kasayakaw ye min yɛrɛ kɔni tɛngɛlɛmalen don bi maliden fɛ bi kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ tiɲɛna jamanaden bɛɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ nka maa dɔw bɛ yen ni jɔyɔrɔ dɔw bɛ di olu ma ko jateminɛ dɔw ka kɛ sabula maaw ka jatela maa dɔw tɛ ka se ka minisiriya baara ani u ka bɔlɔnkɔnɔ laɲini ni boliboliw olu bɔ ɲɔgɔn na sabula a yira k'a fɔ n'i kɛra minisiri ye kaban min ye fɛn dɔw bɛ yen man ka ye olu kɛnɛ kan foli dɔw bɛ t'olu dɔn bilen min ye k'a dɔn k'a fɔ ma se ka faamu cogo si la transition ni ministre dɔw fɛ nka min ye Imam Umaru Jara ye a tɛngɛlɛmalen don bi kosɛbɛ bɔlɔlɔw ni hanga barodaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya procureur yɛrɛ min bɛ yen n'o ye communicati maa ɲɛma ye ale ye dantigɛ dɔ kɛ kunu sɔɔni a bɛna dantigɛ in lajɛ an ka don kibaru kɔnɔna na dantigɛ min na a kɔni ye dusuma kasaya k'a fɔ kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ ni minisiri ninnu dɔw bɛ kɛwale minnu na ko fɛn bɛntaw tɛ an ka jamana kɔnɔ a ye ɲɛfɔli caman kɛ diinɛ bolofaraw ka ɲɔgɔn faamu baliya ka jango alisilamɛ diinɛ na k'a fɔ e bɛ i ta la ne bɛ n ta la an bɛɛ ko ala de bɛ kiti tigɛ sini e kana fɔ ne ta tɛ ne yɛrɛ tɛna fɔ e ta tɛ an bɛ k'an da kɛ an ma sa ni min da kɛra ɲuman ye ala na darijinɛ nɔgɔya o ye ninnu ye kuma na belebeleba ye procureur ye minnu fɔ i b'a dɔn k'a fɔ a ka kiiri dɔɔni kɛrɛfɛ maa don minnu bɛ dɔ diinɛ yɛrɛ taabolo koɲɛw la an bɛna jaw fira aw la sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ninnu ye kibaruyaw la belebelebaw ye fɔlɔ Fanta Tumota an bɛ minnu sonsoro yan n'o tɛ caman bɛ yan waati ale ye waati ye waati sinon segi kɔnɔna falen no kunnafoni kologirin caman bala Amadu an bɛ fɔ i ka timinanja la sisan ani sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ Amadu Bamako sirako tɔ kɔni a kuma tɛ se ka fɔ sabula sira tɛ fan si ka kɛɲɛ ni nin dɔgɔkun laban in kɔnɔna la san ye nali min kɛ don o don sanba bɛ ka na ji fanga ka bon donc gudɔrɔn tɔni minnu kun bɛ ni minnu ka ɲi a tilan bɛɛ kɛra dingɛ ye o la sori bɛ fan jumɛn de sɔgɔmada in na fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ se ka sigi sen kan min b'a to ni sira ninnu bɛ se ka da labɛn sinon a farati ka bon kosɛbɛ ko bɛ ka taa cogo min faratiba de bɛ a la o la anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Makan Jakite Mackenzie ale ka yamaruya kɔnɔ anw ni sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ